a kun ka furu cɛ mun ma furu de surunyana mariage yɛrɛ kun ye alamisa ye sini ye araba ye o dugusajɛ o ye alamisa ye u ka kɔrɔfɔ la u y'a jira k'a fɔ cɛ kɔni taara ni woro ye cɛ kun bɛ boliw bɛɛ la walasa a bɛ se ka olu balimamuso sɔrɔ cogo min na k'a furu olu yɛrɛ nana kosɛbɛ k'a courage don a la k'a fɔ a ye fara kulonkɛ ma a ka sɔn furu ma a b'a kalama furu de ka di an balimamuso ye bi bɛɛ ka laɲini i ka furu o de ka di muso bɛɛ i kana to i somɔgɔw fɛ yen i ka t'i cɛla la o de bɛɛ ka laɲini o ɲinini kɔnɔna na an balimamuso caman bɛ taa bin sira lankolonw kan u bɛ taa bin jɔnw kɔnɔ u bɛ taa bin fɛnw kɔnɔ an y'o caman ye ka tɛmɛ donc c'est important n'i bɛ don furu la tiɲɛ don hɛrɛ don tiɲɛ don bɛɛ ka laɲini don nka i kan ka ɲɛɲini fɔlɔ i ni maa min bɛna taa diɲɛlatigɛ passe ɲɔgɔn ma nasugu jumɛn don a ko bɛ cogo di tari mun bɛ yen mun bɛ yen wa ko fana kɔnɔna na an kana girin ka don o ka kan muso la cogo min na o ka kan cɛ fana na ten donc ko mun kɛra an balimamuso la an tɛ se ka maa si juger an tɛ se ka cɛ juger an tɛ se ka muso juger nka an bɛna an balimamuso in a kɔrɔmuso wele parce que a kun ka d'an ye an k'ale de sɔrɔ mais malheureusement ko a bɛ yɔrɔ min na bi a bananen don donc an bɛna kɔrɔmuso in wele mun de y'u sɔrɔ munna furu ma bɔ tugun e ke balimaw caman bɛ yen minnu bɔra togodala kɔnɔnaw la ka na ni ma fili ko hali saga yɛrɛ kun fara walima misi ko labɛnw b'a la ka sabati wa muso yɛrɛ kun kan ka don bi so laadaw la yanni furu don cɛ yarɔ muso bɛ don so kɔnɔna na ka tile 2 walima tile damadɔ kɛ yanni ko ka daminɛ o kun kan ka kɛ bi de nka malheureusement a taara kɛ jigilatigɛ ye dɛ jigilatigɛ donc nin waati in na an b'a lajɛ n'an sera ka balimamuso in sɔrɔ a ka se ka fɛn caman fɔ an ye k'an bɔ ko kalama walasa a bɛ se ka ladilikan caman di an balimamuso tɔw ma salamu aleykum ne ba allo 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 d'accord donc an b'a lajɛ hali bi n'an sera ka an ba in sɔrɔ tuguni Mamadu Jɛfɛla ni de kɛra bi Bamako kɔnɔ a kumakan a fɔra ne yɛrɛ ye vraiment a ye ne yɛrɛ miiri janya nka u ka laɲini yɛrɛ ka laɲini mun ye a ka ɲi olu de da kɔnɔ k'o fɔ nka message in kɔni passé kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa a ma maa minnu sɔrɔ olu fana ka se k'u hakili t'u yɛrɛbakun na c'est très important donc an b'a lajɛ hali bi an bɛ k'an balimamuso in wele n'an sera k'a sɔrɔ a ka se ka kɔrɔfɔ ninnu ɲɛfɔ an ye ne ba salamu aleykum somɔgɔw bɛ di kɔri baasi t'i la kɔni bah donc maintenant ni waati na i bi ouverture média kan b'a ɲini fɛ i k'i kan kɔrɔta kunun ko aw ye weleli kɛ ni k'a fɔ ko dɔ ye aw sɔrɔ ko mun bɛ yen nɔ ko vraiment aw ka laɲini kun tɛ a ka se k'aw sɔrɔ nka ni ala ye mun latigɛ o de bɛ kɛ donc voilà n bɛ fɛ ni i bɛ se k'i tɔgɔ fɔ n'a tigi ma baasi i b'i kan kɔrɔta dɔɔni walasa mɔgɔw k'i kumakan mɛn. Ne tɔgɔ Mariam Sila. I kan kɔrɔta kosɛbɛ i ka kumakan jigima kɔnɔ. Ne ko ne tɔgɔ Mariam Sila. Mariam Sila. Ok Mariam maintenant ni waati in na ko e de bɛ ka kuma i dɔgɔmuso nɔ na. Awɔ. A ka mariage kun kan ka kɛ sinikɛnɛ. Nka ko ala m'a latigɛ mun de kɛra exactement. Bon ko yɛrɛ daminɛna cogo min na. An sigidala mɔgɔ dɔw de kɛra ko in sababu ye. Cɛ in kɔni b'a nɔfɛ san 3 kanu na a ma sɔn. Cɛ in kun b'a nɔfɛ san 3 kanu na. A ma sɔn cɛ in bɛ n'a y'a tɛmɛ to a bɛ wuli k'a essayer ka fɔ k'a b'a draguer a ma sɔn quoi. Donc cɛ in bɛ sigi an ka carré kɔnɔ garage tigi dɔw cɛ a y'a f'u bɛɛ ɲɛna. E yɛrɛ ye kɔrɔmuso ye e b'o kalama donc san 3 cɛ kun b'a ɲini k'a b'a draguer kɔrɔ de ye bamanankan la sunguruntigɛ o tɛ yan. Parce que mɔgɔw bɛ k'a lajɛ togodala kɔnɔna na olu tɛ draguer kɔrɔ an baw bɛ k'a lamɛn fɛn kan u bɛ yafa ma koyi ko n'a fɔ cogo don walasa faamuyali sɔrɔ donc draguer kɔrɔ de a kun bɛna sunguruntigɛ tɛmɛ ni kɔrɔ fɔ ye. A ma sɔn san 3 o kɔni san 3 a ma sɔn. San 3 a ma sɔn. Donc sisan cɛ bɛ sigi minnu kɔrɔ cɛ y'a yir'u bɛɛ la k'a fɔ ko ale bɛ fɛ k'a furu. Olu fana ko ko n'a bɛ fɛ k'a furu ko muso furuta kɔni ɲuman don parce que k'a bɛ sigida in na a b'o olu se a ka kojugu dɔn quoi k'ala kɔni ma furu diya la parce que ɲinan a bɛ san 27 la k'ala kɔni ma furu diya la. Donc olu ka sɔrɔ k'a mankutu ɲuman fɔ a ɲɛna. An fa terikɛ dɔ bɛ o ye cɛkɔrɔba ye o yɛrɛ de kɛra sababu ka taa kuma fɔ an fa ɲɛna an fa fana ko k'ale ka danaya b'o kan ni o kɔni sera ale ma k'a fɔ ale ɲɛna ale jɛfɛ t'ale bolo donc ko démarche kɛra ten tɔ. De fait que o da donna la a bɛ se ka kɛ o de la sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ ma taga ɲɛfɛ mais dès que o da donna la le père ma kuma caya bilen. Kuma kɛra ten tɔ donc u nana ɲininkali kɛ dɔrɔn fɛn fɛn fɔra hali ma furu nafolo tɛrɛ mais u nana n'a bɛɛ ye. Cɛ ko ko ka photo dogoli hali n'an terimuso in ko k'a b'a photo bila i b'a dɔn sisan jeunesse an b'a fɔ k'an bɛ photo bila statut sanfɛ k'an afficher ni an ka cɛw ye. An cɛw hɔn. Awɔ cɛ ma sɔn o si ma ko ka photo dogoli parce que muso wɛrɛ bɛ ale bolo. Cɛ ko de ko ka photo dogola ko parce que ko muso fɔlɔ ko muso dɔ b'ale bolo. Awɔ pour que ko sisan muso ninnu k'ale de b'a muso dɔn k'a kana taga ko kɛ. Ko jumɛn a kana taa baara quoi.
a kɔni ye kuma fɔ ta k'a kana taga ko kɛ donc ko ka ko to tantɔ ale fɛn n'a waati sera waati ma kan ka fɔ ale muso ye ale b'a fɔ a muso ye donc ni furu kɛra sisan a bɛ sɔrɔ ka bonya da a muso fɔlɔ kan awɔ donc ko kɛra ten tɔ donc an bɛ kama dɔrɔn a nana mariage date fixé ne dɔgɔnin ko a ma ko k'a ka to ko ne kɔnɔma falen ko ne de y'ale ka fɛn bɛɛ ye parce que ne dɔgɔnin bɛ baara kɛ ne bolo salon na ko ne de y'ale ka fɛn bɛɛ k'a ka to ne ka jigin a ma sɔn a ye date fɔ k'ale ka mariage date tɛ wuli o ye jeudi ye ko ale ka mariage date tɛ wuli ale ka mariage date bɛ k'o de la donc dɔw bɛ k'a sɛnsɛn dɔw bɛ k'a sɛnsɛn ne an ko an dɔgɔmuso ma e bɛ cɛ somɔgɔ fosi dɔn fo n'a kɛra a bɛna sigi ninnu kɔrɔ de temps en temps waati ni waati e t'a somɔgɔ fosi dɔn a ɲini k'a somɔgɔ la hali ka balimamusokutigi n'o ma ɲɔgɔn ye tiɲɛ don i ka dugu muso la i ka dugu bɛɛ la mais kɔɲɔ surunyana il est temps i ka taa yira a somɔgɔ dɔ la walima balimamusokuntigi kɔni n'o de bɛ k'o jalatigɛ ɲɔgɔn fɛ kuma kelen ka fɔ an ɲɛna don min a ye kɛlɛ wuli k'a jɔ parce que mɔgɔ min don k'a jamana don k'a ka farin i b'a dɔn joli ye kɛlɛ wuli k'a jɔ cɛ ya cɛ ye kɛlɛ wuli k'a jɔ ko anw balimamuso kana perese ale ma ale de ye cɛ n'a y'a bila cogo min a bɛ kɛ ten tɔ de a kana perese ale ma ale de y'a ɲini donc n'a kan ka fɔ ale somɔgɔw ye cogo min a bɛ fɔ ten tɔ n'a kan ka fɔ don a bɛ fɔ ten n'a kan ni balimamuso kan ka ɲɔgɔn ye don o bɛ ɲɔgɔn ye o don o waati a nana tunu a ye min ka a tunu n'o la tuguni a bɛ ɲina tile ta bɔ a t'o ka appel ta an kɔni b'a parce que ne teri ne dɔgɔmuso bɛ furakisɛ feere gidɔrɔnda la u b'a tɛmɛtɔ ye dɛ waati a bɛ tɛmɛ mobili la waati a bɛ kɛ moto la o b'a tɛmɛtɔ ye souvent waati caman a b'a tɛmɛtɔ o b'a sɔrɔ a ye journée bɛɛ kɛ k'a wele a t'a ka appel ta a ye min k'o la a bɛ dɔgɔkun fila bɔ a kɛlen k'i yɛrɛ tunu a t'o ka appel ta fimo jɛ ko donc an ko k'a ka hakili sigi depuis o waati ko in bilalen ko kuma kɔnɔ an ko k'a ka hakili sigi donc anw sera min kɛra sababu ye anw ser'o ma ka taa kuma ɲɛfɔ ye o y'a wele o ko k'ale n'a kumara donc a y'o waati ɲini ka bɔ anw terimuso bolo depuis o waati ko sisan kɔni ko in bɛ lumulama la ni don min ka di a b'a ka appel ta ni don min man d'a ye a t'a ka appel ta kɔɲɔ tɔ tora dɔgɔkun kelen anw insistera balimamuso ko na tuguni donc anw ye furu fɛnw fɔ ni kɔɲɔ ma ɲɛ a bɛ kɛ ale ye dati fɔ dati bɛ ka sɛnsɛn nasɔngɔ ye nin ye depuis o de kɛra fo sisan a ma ye ɲɛ la bilen. Ouais, mais ɲininkali dɔ bɛ ne bolo quoi ne ba. An ka to ka tila histoire fɔlɔ la histoire banna fɔlɔ wa. Ayi histoire bon aw mago bɛ yɔrɔ min na ne kɔni ka hakili na ne danna. Tɛmɛni kɔrɔ fɔ to ye. Donc ko kɔni kɛra nin cogo la. Village la mɔgɔw nana ne dɔgɔmuso in yɛrɛ ne n'o yɛrɛ an ye pariw ta ka misiw ni fɛnw bɛɛ ta parce que a ko ko ale de ale kan ka min kɛ o ka so ale b'o de kɛ mais min ye ka ne dɔgɔmuso bolo ma fara ale tɛ se k'o kɛ ale tigi kun don si kɔrɔ anw ko problème t'o la de fait que ko yɛrɛ jigilatigɛ bonyana min yɛrɛ kɛra sababu ye o taara ɲini siɲɛ jula kelen do k'i yɛrɛ tunu la sisan nɔ o taara fo ka se a balima ma yɔrɔ teriya kɛra cogo cogo a tigi bɛ se k'i jɔɲɔgɔn dɔ dɔn o se olu ma o ka fɛn olu ka sɔrɔ ka réunion familiale kɛ olu ka sɔrɔ ka réunion familiale kɛ donc somɔgɔw bɔra a kalama o cogo la o y'a sɔrɔ somɔgɔw t'a kalama somɔgɔw ka sɔrɔ ka bɔ a kalama o cogo la réunion familiale la siɲɛ fila a bɛ wele a tɛ na sabanan nin la k'o kɛra o don na a tagar'o la o dugusajɛ filanan kun ye kun min o y'a sɔrɔ k'o dɔgɔdara fɛn bɛɛ anw terimuso nin kɔni a t'o ka appel ta yɛrɛ a t'o ka appel ta ka ca ni dɔgɔkun kelen sisan jeliba b'a wele a b'a fɔ ko awɔ k'a y'a mɛn jeliba fana k'a tigɛ ale ka appel ta bilen donc o de fana sen nɔ sa ko in na ko mariage date ka repousser o ko ni mariage date ka repousser e k'o k'i muso ye fɔlɔ muso ko e tɛ k'ale ka appel ta fosi i tɛ ka ne yɛrɛ ka appel ta ne yɛrɛ na ɲini de pour que ka se k'i ye i balimaw bɛ se k'i to fosi kalama ko la k'e bɛ se ka muso furu cogo di k'a sɔrɔ balimaw t'a kalama bon ani o fɛn fɔra ɲɔgɔn o b'a den na yɛrɛ o kunna o yɛrɛ crise y'o kɛ o yɔrɔ la o ko bilala yen ten anw tɛ yen nɔ dɛ u y'a fɔ an ɲɛna cogo min na u nana o y'a fɔ an ye cogo parce que n'i tɛ ko min kɛnɛ kan n'a fɔra ye cogo min i b'a fɔ ten tɔ de ko in yɛrɛ baliko jugu ne yɛrɛ la ne yɛrɛ b'a wele a tɛ ne ka appel ta ne dun b'a ye a kun bɛ connecté a bɛ kɛ ligne sanfɛ mais ni appel ganna dɔrɔn a b'a déconnecté a t'anw si ka appel ta tellement ko yɛrɛ ne yɛrɛ su bi walayi n jiginna ka sɔrɔ n jigin don ma se an ka lamɛri yɛrɛ an bamuso o yɛrɛ tɛ mɔgɔ kɛnɛma ye o yɛrɛ piriparala an bolo an tora ne bɛ dɔgɔtɔrɔso la kun na sisan yɛrɛ de o jiginna so. donc o b'a yira furu kun ye mariage yɛrɛ ye alamisa nata de aw y'a fɔ cogo min. mariage alamisa don ni an kɔrɔli 25 a cɛ ma fosi fɔ an ye a m'a fɔ ko date bɔra a ma fosi fɔ. donc nin kɛra ko bannen ye. nin kɛra ko bannen ye ka kɔɲɔmuso kun kan ka lasigi fɛnw ma ɲamakala bɔra fo village la ka na an ka misi ni fɛnw bɛɛ ta k'an tɔgɔtɔgɔ ka fɛnw bɛɛ ta a ko k'a sen tɛ fɛnw fɛ la an kɔni an se kɛra fɛn fɛn an y'o bɛɛ kɛ mɔgɔw kɛlen don ka du kɔnɔna fa tewu an dɔgɔmuso yɛrɛ kɔni a y'a sen na ka fɛnw ɲɛgɛn an ma se ka fɛn fɔ mɔgɔ ye halisa mais mɔgɔw bɛ ka bɔ a kalama dɔɔni dɔɔni. an ka taa i b'a fɔ dɔɔni i bɛ kuma fɔ dɔɔni sisan aw balimamuso y'a sen ɲɛgɛn a ye jabiw bɛɛ da balimaw bɔra togodala kɔnɔnaw la a ye misi faga misi belebeleba dɔ a y'o faga. misi bɛ faga kɔɲɔ don de misi bɛ faga kɔɲɔ don. misi bɛ faga kɔɲɔ don de. a donc a ye misi yɛrɛ san fagali kama ka ban. awɔ.
an terimuso ne yɛrɛ terimuso ale terimuso u bɛɛ bɛ tilen u bɛɛ bɛ don ka bɔ la u ye uniforme tigɛ ka sumunkɛla ta fɛn bɛɛ o b'a yira ko kun labɛn b'a ko kama koyi mais maintenant ne fɛ ka mun dɔn Mariam ne fɛ ka mun dɔn e yɛrɛ bolo cɛ ye nin kɛ mun na an kɔni ka nin tile fila na an ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a fɔra ko ne dɔgɔmuso in y'a muso sabanan de k'a ciden ni n'a bɛ kɛ ka tulonkɛ n'a ma ɲɛ sɔrɔ la dɔrɔn a bɛ don i ka ni système de an kɔni y'an bolo dɔw kisɛ kan ko nin ye ne dɔgɔmuso y'a mɔgɔ sabanan de a tilara histoire à raconter la oui ni kuma dɔn ma sisan donc maintenant o b'a yira k'a fɔ aw t'a dɔn kun na nin kɛ mais a kɛlen k'a woro bɔ dɔgɔmuso nɔ u ye waatinin kɛ ɲɔgɔn fɛ wa awɔ waatinin kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que yen ni woro fitinin kelen ka bɔ ka se dɔgɔkun fila ɲɔgɔnna ma u bɔra u la donc u kɛlɛla u la film lajɛyɔrɔ ok d'accord donc maintenant bɛna ɲininkali di n tɔ fila minnu bɛ kɛrɛfɛ o fana bɛ question poser aw kunna entre temps voilà parce que an ko k'an bɛ cɛ tɔgɔ to dogo la parce que en réalité i y'o de demander o tɛ wa mais histoire kɛra cogo min na aw b'a fɔ o puis an bɛna laban ni aw yɛrɛ ka laɲini o tɛ donc n bɛna kuma to Mamadu Jɛfaga ale bɛna kuma tɛnku la kuma b'i bolo Jɛfaga ne ba salamu aleykum aleykum salam i ka kɔrɔfɔ la i y'a yira i ka kuma la k'a fɔ ko mun ye cɛ in ye a bɔlen aw dɔgɔnin nɔfɛ fo ka taa fɔ ko furu wagati sera cɛ ma wuli ka jɔ sabati ka taa n'aw ye walasa ale n'a somɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn aw minnu fana kɛra sababu ye ni a muso in a ye muso ɲini aw minnu fana fɛ ni aw ye proposition k'a ye k'a ka d'aw ye a ka taa n'a ye aw fana y'o kuma fɔ a ye a m'a bɔ sira fɛ a kun b'o kɛ kɛlɛ yɛrɛ de y'an dɔgɔmuso fɛ donc o yɛrɛ ko ka ɲi ta k'a dusu ka bɔ ko mana fɔ k'a dusu ka bɔ ko k'a ka ɲi ta ko sinon k'a bɛna kɛlɛ wuli ka jɔ mais o kɛlen sisan furu kɔni o ye c'est à dire que furu ye sɛbɛ ko de ye parce que furu n'a fɔra ko furu ɲɔgɔnma bɛna tɛmɛ ni maa cɛ o kɔrɔ de k'a fɔ i bɛna sɛbɛ de waleya n'a ye o tɛ tulonkɛ ko ye o donc on suppose que parents bɛɛ de bɛ bɔ a kalama maintenant aw y'a proposé ni min k'a ye k'a ka taa a yira somɔgɔw la n'aw ma sɔn est ce que a y'a kuma fɔ aw ka mɔgɔkɔrɔbaw ye wa u ka kuma n'a ye wa bon ne kɔni y'a fɔ n dɔgɔmuso de ɲɛna ne y'o kuma fɔ ɲɛna ne ko nin tɛ ko jɛlen n ko nin tɛ ko jɛlen de kuma mana k'ale ko k'a dusu ka bon ko k'a to yen donc finalement denmisɛnnin ka ko de ni insistera kana to k'i n'a ka ko tiɲɛ e fana ma se ka parce que a bɛ se ka kɛ peut-être e dɔgɔmuso tɛna fɛn ɲɛna parce que a bɛ cɛ fɛ mais e yɛrɛ fana ma se ka hakilina sɔrɔ mun kɛra hali sababu ye ka furusɛn in tagama ka gɛrɛ o tigi la ka a fɔ a ye an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an dɔgɔmuso dira ma mais a ka d'an ye an ka denbaya ka ɲɔgɔn ne ye kuma f'o ye o ko parce que ko sisan ko les murs ont des oreilles ko sisan nɔ i ma dɔw ci ko bi ka kuma fɔ k'a bɛ fɛ ka to ni dɔw sɛnsɛnna de a bɛ sɔrɔ ka taa fɔ somɔgɔw ɲɛna ko sinon ko kibaruya a tɛ fɛ kibaruya ka se mɔgɔ min ma k'o tigi b'a mɛn n ko sinon ko nin ko in kɔni n'o tɛ Ibrahima ko ɲini ka tila k'a fɔ ko i t'a fɛ maa ka bɔ kalama o kɔni o ka gɛlɛn dɛ parce que on dirait que kɔɲɔkɛ tun bɛ ka siran de fɔlɔ kana bɔ a kalama o tɛ yan aw yɛrɛ y'o de bila kunna parce que n'o bɔra a kalama dɔrɔn ale ka ko duman bɛna tiɲɛ voilà donc kɛlɛ dɔ yɛrɛ kɛra ko dɔ bɔra ko muso ko ale sogora k'a bɔra muso dɔ nɔfɛ ka aw terimuso ye muso wele wa o waati yɛrɛ a y'o kɛlɛ wuli k'o jɔ fana d'accord donc sisan aw y'a dɔn maa minnu ka garage la a y'a ɲɛfɔ olu ye an y'a ɲɛfɔ olu de taara an ɲini réunion de sen fɛ min yɛrɛ kɛra sababu fo crise yɛrɛ pique fo ka fini tellement k'a balilo la o ye crise pique tellement k'a balilo la o n'anw bamuso bɛɛ fana na don kelen kɔrɔ i bɛ kɛnɛ kɛ yan dɛ kojugu kɛlɛba ɲininkali dɔ b'i fana bolo ka tɛnku Mariam na Mariam i ni su nse an su Isiaka Kulibali kojugu kɛlɛba yala e dɔgɔmuso ale de sera ni cɛ in ye aw ma ayi ale ma se ni cɛ in ye a ma sigidala mɔgɔ dɔw de y'a ko fɔ olu cɛ in sara olu la donc olu fana ko ko cɛ in y'olu ka mɔgɔ sɛbɛn olu sera ni cɛ in ye du kɔnɔ yala ani dennin bɔra wa ani dennin mun bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ wa i n'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na awɔ maminɛni kelen kɔfɛ woro fitinin bɔlen kɔfɛ u bɔra a ye woro fitinin bɔ dɔrɔn ani dennin mun bɛ bɔ ani muso in mun bɛ bɔ i bɛ hakɛ to u tun bɛ bɔ o sen na yɛrɛ u kɛlɛla parce que a tun ko dɔ ɲini a fɛ ne dɔgɔmuso ma sɔn u kɛlɛlen la u ko a ka ko tɔ kɛ donc ko tɔ kɛlen kɔni kɔfɛ woroba bɔlen kɔfɛ ka furunafolo sɔrɔ u bɔr'u la a kɔni y'o fɔ ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ k'u bɔr'u la d'accord ɲininkali bɛ bolo i ma ɲininkali tɛ bolo ou bien i bɛ fɛ ka kuma i ka ɲininkali banna yan awɔ ne ka ɲininkali banna d'accord donc maintenant Mariam aw ka laɲini yɛrɛ ye mun ye sisan laɲini dɔ b'aw bolo wa an kɔni
an kɔni maloyalen de don an t'a la an t'an ka décision yɛrɛ dɔn bilen an t'a la an bɛ min kɛ bilen yɛrɛ an dɔgɔmuso a tɛ ka sɔn ka bɔ kɛnɛma bilen a tɛ ka foyi fɔ hali a tɛ ka sɔrɔ teri ye teri min b'a kalama terimuso 2 kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu dɔrɔn de bɛ ko in kalama parce que olu y'a kun n'a safunɛ n'olu kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ mais ko in tɔ kɔni an yɛrɛ taara an b'a ko kɛ cogo o cogo an taara an b'a kɛ cogo o cogo. mais est ce que ni cɛ ko k'a bɛ segin tuguni aw bɛ sɔn ka furu est ce que ni cɛ seginna tuguni ale bɛ sɔn ka furu a bɛ sɔn ka furu nin ma a ka d'a ye hali bi a kɔni a bɛ se k'a fɔ ko k'a di ala ma k'a di ala ma laban an ko ko nin tɛ di ala ma i bɛ jɛ ni kɔni tɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ parce que renseignement kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ e tɛ muso fɔlɔ ye i bɛ jɛ ni mɔri kunun kɔni an y'o kuma barakuluja ye donc bi a yɛrɛ décision ta k'an n'a nana bilen k'ale t'a la ɔ cɛ yɛrɛ dun fana mana a dun fana bana tɛ cɛ la fin t'a la jɛ t'a la parce que hali kunun dɔw y'a ye cɛ tunnen don halisa mais a tɛ ka appel ta fosi a tɛ ka appel ta a tɛ ka appel ta a dun tɛ répondeur fana kan a bɛ connecté fana. Ok, d'accord. Donc, on va mettre tout Dougoula parce que c'est ce qu'elle a demandé. Ayama a demandé. Pour que tout Dougoula, il a demandé de pas d'amener. Donc, maintenant, ce qu'on va faire, elle est boulot en tant qu'une femme. Il y a Moussoudi, elle est boulot. Elle sait la conclusion de mentir. Bon, ni jamana, nous on est mini, ni kera tchède là. Balma kunda teri kunda ala nana ka sababu dobe muso ta ka di ma pour que ka se gi sutura mais ni ngera muso la aw yɛrɛ bolo jumɛn de bɛ se ka kɛ sutura yɔrɔ ye jumɛn bɛ se ka kɛ ngo ne b'a ye cɛ jamana muso de bɛ boli ni muso bolila ala nana ka na ye caman bɛ u bɛ muso ta k'a di cɛ ma a sutura kama mais ni nin aw yɛrɛ ni nin kɛra muso la parce que ne ma deli k'a ye ko nin kɛra muso la a bɛ kɛ mais ne ka dɔɔnin ma bɔ a kan fɔlɔ mais elle ka conclusion ye e bolo cɛ ye nin kɛ mun na pourquoi ni n tɛ se k'a fɔ mɔgɔ lankolon don parce que bɛɛ n'i ka yɛrɛ sɔn de don mais a kɔni ma fɛn fɔ a ma s'an ma ka fɛn fɔ an ye an balimamuso ye min k'a la min kɛra sababu ye a ma fɛn fɔ o ye min y'a nege bɔ a la k'a ma foyi kɛ wa a ma fɛn fɔ an balimamuso yɛrɛ ɲɛna kun min na a ye nin fana kɛ nka n'a a kun ka ca an ma ka ko fɔ an ɲɛna teriya la o kun ka d'an ye ka tɛmɛ nin fana kan parce que toujours an bɛ espérer an b'a fɔ a bɛ se ka a bɛ na sini a bɛ se ka a bɛ na sini a bɛ se ka a bɛ na sini fo ka na don se dɔgɔkun kelen fo ka na don se ɔrɔbulu ye ko ni fɛn ko a y'o bɛɛ kuma lamunumunu ko lamunumunu komi ne yɛrɛ bɛ salon na ne ko n'a kɛra min ko n'a nana ni wari ye don o don ko hali kɔɲɔ don n'a nana ni wari ye ɔrɔbu ko ni maquillage ko n ko n bɛ occuper o la n k'a ne dɔgɔmuso la a bɛ wari dɔ de bɔ. donc Mariam tari est ce que a ka d'aw ye ni mɔgɔ bɛ se ka denni ka numéro sɔrɔ ka don a jigi kɔrɔ est ce que o ka d'aw ye. na aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ sɛbɛn don mɔgɔ garantilen don o ka d'an ye. ɔ donc dans ce cas an b'o ko kɛ cogo di numéro a ka d'aw ye numéro ka bila publiquement wa walima kɔfɛ numéro ka tila ka ci de. i tɛ ne ka numéro to dogo la kɔfɛ i b'o di parce que ne dɔgɔmuso kelen ka téléphone faga pewu. munna a ka numéro kana bila publiquement. a ko k'a ka numéro kana bila a tɔgɔ kana fɔ ale yɛrɛ tɛ fosi la ni kasi ta a bɛ ka maloya fana tiɲɛ na ne yɛrɛ bɛ ka maloya mais a kɛra cogo o cogo ni fɛn y'i balima sɔrɔ a y'i sɔrɔ donc an bɛɛ tɛ se ka jɛ k'an makun ɲɔgɔn fɛ. o ye tiɲɛ donc ni mɔgɔ min y'i numéro ɲininkali kɛ an y'i ka numéro d'o tigi ma o tɛ. awɔ n ka numéro d'o tigi ma. wa banna donc o hukumu kɔnɔ an bɛna Alajɔn ka numéro bila ligne kan ni maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se ka Alajɔn wele ni o ye Abdramani Kulibali. Alajɔn bɛ se ka an bɛ numéro di Alajɔn ma mais Alajɔn bɛ kuma n'o tigi ye peut-être ni mɔgɔ dɔ bɛ fɛn ka don denni jigi kɔrɔ pour vous soutenir parce que ni mɔgɔ fasugu mɔgɔ bɛ psychologie dɔ tɛ yan il faut que un psychologue dɔ de ka ni mɔgɔ fasugu wele ka gɛrɛ a la ka kuma fɛ k'a bilasira o de don donc merci beaucoup an bɛ tila ka Alajɔn ka numéro bila an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Mariam k'an bɛn i y'a mɛn. Merci beaucoup. Donc Mariam yɛrɛ bɔra ka nin misali caman ye kɔrɔ mɛ ɲɛsi ma e yɛrɛ bolo nin ye mun ye est-ce que cɛ mana servi de ka taga je ne sais pas parce que n'i ye nin ye dɔrɔn i bɛ se ka o de faamuya pourquoi. Cɔrino ne tun tɛ fɛ ka kɔrɔmuso in ka kuma tigɛ komi ale tun bɛ kuma la mais ne ɲininkali laban min kɛ a la yala ani denni bɔra wa a y'a jira k'a fɔ ko awɔ ko ani denni bɔra ko denni yɛrɛ de seginna k'a fɔ a ɲɛna ko foyi tɛ ale ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko mais ko cɛ ye woro bɔ. ko fɔ a ka woroba bɔ donc a ye woroba bɔ parce que ni woroba bɔra o ye assurance non tu sais que assurance foyi tɛ nin kɔnɔ tu sais est-ce que y'u ka kuma faamu k'u ko k'a k'a bɔ olu de ko k'a k'a bɔ a m'a bɔ olu de ko a k'a bɔ cɛ taara tulonkɛ de la
mais a tɛ ka tulonkɛ sira sɔrɔ oui mais ni muso ka mɔgɔ ma ni m'a to n ka kuma ni m'a to woloba bɔ cɛlu da fɔ non ni m'a to n ka kuma non ok c'est à dire olu ye furu kɛ fɛn min ye o tɛ o cɛ de bɛ muso furu muso tɛ cɛ furu olu de y'a ɲini sisan cɛ in fɛ ko a ka na ni woroba ye n hakili ni ye kuma in faamu ka ɲɛ et puis fana a taara woroba dira jɔn ma somɔgɔ jumɛn bɛ cɛ la u ma o dɔn furu tɛ furu ɲɔgɔnma fila bolo cɛ faga ka furu kɛra furu ye ka kabila fila de kara ɲɔgɔn na fɔlɔ yɛrɛ an bangebaaw olu tun b'a fɔ k'a fɔ ko furu ko ɲɔgɔn dafalan don u b'o o de ɲini walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye cogoya min na donc du fila kabila fila olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan mais aw yɛrɛ t'i cɛ dɔn normalement ni woro fɔlɔ taara a bɛ ɲini fɔlɔ k'a dɔn karisa bɛ bɔ mɔgɔ jumɛnw na a bɛ du jumɛn kɔnɔ karisa silamɛ don wa ne ma nin si mɛn nin ko ninnu na o taara nin ye mun furu ye cɛ taara dɔrɔn sunkuru tigɛ de la Jɛba ka commentaire ni kɔni bɛ fɛn caman yira i b'a yira vraiment furu ne ka commentaire kulonkɛ ko ye quoi c'est à dire balimaw olu ka yɛrɛ kɛra balimaw de ye o tun ka kan ka balimaw de fɔlɔ ɲini k'u dɔn cɛ balimaw ye et puis jɔn de woro minɛ c'est-à-dire ne ka kuma o de kɛra erreur ye i n'a fɔ kɔrɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na et puis denni yɛrɛ ka kuma la a ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ qui est très important a kɔrɔfɔ la a ye mun fɔ a ko cɛ tun b'ale dɔgɔnin nɔfɛ k'a b'a sunkuru tigɛ mɔgɔw ka hakɛ to k'a b'a sunkuru tigɛ a bɛ san 3 bɔ donc le fait que denni ma sɔn cɛ fana ye wuli ka jɔ sabati i n'a fɔ olu yɛrɛ y'a laɲini a fɛ cogo min na cɛ nana ni woro ye maintenant aussi c'est problème mais là où moi j'ai été choqué mun digira ne la c'est pourquoi j'ai répondu pour demander à la femme ne ma mun faamuya mɔgɔ tɛ se k'i den ta k'a di mɔgɔw ma furu la furu don tulonkɛ tɛ dɛ furu k'a fɔ k'i b'i den ta k'a di mɔgɔw ma furu la cogo min e m'a ɲini k'a dɔn maa suguya mun dɔn a bɛ bɔ siya sugu jumɛn b'a la i n'a fɔ kɔrɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fo o ka bɔ e denmuso nɔfɛ cogo min na ka san c'est à dire ka fo ka taa fɔ ko fo furu dɔgɔw ka da e tɛ muso e tɛ cɛ somɔgɔ dɔn e t'a balima dɔn e t'a foyi dɔn mais cogo min na c'est grave mɔgɔ tɛ se k'i den ta k'i wolo den ta o de kɛra erreur ye o de y'a to ne ko denni ma muso in ma pardon a ko olu y'a ɲini cɛ fɛ cɛ ka démarche kɛ walasa olu ni a ka famille ka se ka ɲɔgɔn ye ko cɛ ko denni yɛrɛ ale dɔgɔmuso yɛrɛ y'i kanto ko non ko cɛ dusu ka bon dusu bɔra ko to k'o la o maa dusu ka bon ale bɛ to ten yan maa dɔ de kɛra sababu ye ni furunafolo in bɔra o ni o de y'a to n k'a ma n ko a tun man ka da dɔgɔnin dɔrɔn ma mais a tun kan ka kuma lase parents fana ma wa d'ailleurs ale yɛrɛ ka kuma tɛ yɛrɛ nin ye kɔrɔmuso ka baara man ka kɛ nin yɛrɛ parents de kan ka baara kan ka kɛ nin ye kabini den fɔlɔ ma aw bɛ jɛ n'a ye k'a fɔ a b'aw den di maa ma a ka k'aw ka dɔn k'a fɔ ko maa suguya jumɛn de don a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn jɔnni ka maaw don silamɛ don wa chrétien de don wa a ka baara ye mun ye mais ka den ta dɔrɔn k'a tant que a ma jɛn n'o ye hali ni furu ka di denni hali n'a sɔrɔ ni furu ka di denni aw ma k'o kɛ parce que furu de ka di denni parce que den fana bɛ ka responsabilité de kɔnɔ mɔgɔ bɛ den wolo cogo dɔ c'est vrai que a ka di denmansa bɛɛ ye den ka furu mais i den bɛ furu jɔn de ma parce que maa minnu fana bɛ bɔ olu la olu ye e do de ye a ka di jɔn ye i ka t'i den di maa lankolon ma a ka di jɔn ye k'i den di maa jumɛn de ma n'u tun y'o bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'o bɛɛ ɲɛɲini peut-être u bɛ kɛnɛ mun kan bi ni dɔgɔmuso bɛ degun kɔnɔna la a tun tɛna yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ n'u tun y'a ɲini k'a dɔn cɛ ye maa suguya mun ye u tun bɛ na u tun tɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ donc nin bɛ komi par exemple c'est à dire cɛ donna u ko mais cɛ donna ni sunkuru tigɛ de ye donc le fait que a tun b'a fɛ ka denni sunkuru tigɛ et vu que muso wɛrɛ bɛ cɛ bolo faut pas que mɔgɔw ka ɲinɛ o kɔ dɛ muso wɛrɛ bɛ cɛ bolo cɛ bɛ ka siran ka c'est à dire k'a bɛ k'a fɔ ko non k'ale t'a fɛ a muso ka bɔ a kalama cogo min na o kuma in tɛ tiɲɛ ye a t'a fɛ a muso ka bɔ a kalama in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ale b'a fɛ ka woro min bɔ a y'a bɔ sunkuru tigɛ de kalama a y'a ka sunkuru tigɛ kɛ maintenant an b'a ɲini an balimamusow dɔrɔn de fɛ cogo min na vraiment ani denmansaw yɛrɛ u ko hakili to nin yɔrɔ la quoi vraiment donc ala jɔn ka numéro u bɛna ala jɔn ka numéro di maa minnu mago bi ka se ka dɛmɛ las'a ma walima ka se ka an bɛna baara de se ala jɔn ma sisan an bɛna baara se ala jɔn ma et puis ni leçon camanba de bɛ nin kɔnɔ leçon baden bɛ nin kɔnɔ leçon fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ an balimamuso donc ala jɔn ka téléphone numéro ni o ye Abdramane Kulibali ale bɛna yɛlɛ plateau ka sɔn 76 67 16 00 76 67 16 00 sunkurunikɛlaw de dɛ n'i bɛ fɛ k'a dɛmɛ psychologue c'est-à-dire tu veux chercher un psychologue pour elle o ka kuma walima i yɛrɛ fɛ ka conseil di i b'o kɛ nka n'i bɛ fɛ ka woro bɔ a walasa ka denni dusu da a kana malo furu kɔni ye sinikɛnɛ ye ni labɛn bɛ yanni sinikɛnɛ yɛrɛ cɛ joona joona ala jɔn bɛ yan ala jɔn bɛ se k'a ko ɲɛnabɔ joona an bɛ jelikɛ dɔ ɲini joona ɔ ka taa balo ala jɔn yɛrɛ b'a kurusiw bɛɛ kɛ ala jɔn bɛ se o la kosɛbɛ a bɛ taa so cɛ min bɛna furu a ka dɔn o ye maa mun parce que mariage ma kɛ fɔlɔ dɛ jeudi don yanni an balimamuso ka malo dɛ alamisa don bɛɛ t'a kalama fɔlɔ yɛrɛ somɔgɔw caman bɔra togodala kɔnɔnaw la ka kɛ ka du fa ko misi belebeleba den sara
n t'a dɔn a bɛ sɔrɔ misi jɛman ninnu ye quoi parce que o misi ninnu de ka di kosɛbɛ donc k'u y'o misi belebeleba san k'o ban o kan ka kan tigɛ sini ni mariage ye jeudi ye a bɛ kan tigɛ araba de o yanni cɛ dɔw bɛ se ka don a jigi kɔrɔ joona wa o ka na joona ka denni ɲɛ cɛ k'a layɛlɛ ka nisɔndiya d'a ma o ka kɛ silamɛ cɛ ye dɛ o ka kɛ cɛ ye cɛ mun bɛ k'a bɛ hinɛ dɛ denni kɔni jɛnnen don ni muso fila furu ye kaban ani sabari furu ko jɛ faga ye kura furu ka ban jɛ b'a ko muso filanan kana an tɛna se ka dɔ kolokolo yɛrɛ jɛ faga ma ni waati in na jɛ b'a tɛ Cɔrɔ komi dɔ bɛ bolo a mɛnna waati in na an b'a conseil ye an bɛ conseil de di an balimamusow k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ et puis k'a fɔ fana balimaw ye mɔgɔ bɛ yen k'u bɛ don furu la c'est important furu ka d'an ye nka an k'a dɔn a bɛ bɔ min karisa bɛ bɔ jɔnni ka maa don laadatigi jumɛn don yanni ka don furu la ten c'est important sinon i laban i bɛ regretter ko tɔ la donc hali bi ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma donc waati in na n bɛ kojugu kɛlɛba Isaka n b'i fo fɔlikɛla jumɛn b'i bolo. Bon ka foli di i ma Cɔrɔnɔ ka foli di Jɛfaga ma ani Ouverture Media minnu n'olu tɛ ye plateau kan mais mɔgɔ camanba bɛ yen minnu bɛ baara kɛ ka foli di an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fana ma k'a fɔ hali bi jamana nin ala ka basigi ala ka na nin bɛɛ ye jamana nin kɔnɔ degun o degun n'o bɛ an kan an b'a la deli ala k'o wuli ka bɔ an kan. Amina yarabi. D'accord, merci beaucoup kojugu kɛlɛba ni waati in na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ plateau kan tout de suite Imam Mamoud Diko ale ye kɔrɔfɔ fɔ surɔ